السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كألفو كأولي مندو وكفي كسلكرا محمد صلى الله عليه وسلم أنا كصدنكو أنا كصحابه أنا مغو تبروكو فوكتاسي الكيامة جودوما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي akanena ubela jele fara o jama kulu sanumainka ambe ala deli ala kan junubu yafa ala kan makoto ala ka hinana ala ka hamna ko bela jele noya o temenen ko fe anya nyogo soro anga walanda keneka no de usul al iman fi daw al kitab was sunnah limaniya joseun inafo anana al qur'ana kono chogomuna ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam amme jose mun kono alsa o de kalimaniya ni ala ka cidenw ye ala ye adamaden do sugandi cewla kulu ke cidenw ye o ciden munun filɛ nin ye an ko allah subhanahu wa ta'ala aye mugan duuru de tɔgɔ fɔ alkurana kɔnɔ mɛ an ka dɔn k'a fɔ cidenw ka ca ka tɛmɛ o kan lakin minnu tɔgɔ fɔra alkurana kɔnɔ o ye mugan ani duuru ye wa alakira sallallahu alayhi wa sallam a fana kumana o mugan duuru de ka a ma fɛn fara o kan idan an bɛ limaniya ni o ciden mugan duuru ye minnu tɔgɔ fɔra n ye wa kadhalika ka limaniya ni cidenw ye minnu tɔgɔ ma fɔ an ye an ko ciden nu a wajibelen no anw kan an ka fɛn damado sabati u bɛɛ lajɛlen ye n'o ye fɛn duuru ye o ye wajibi ye alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kan a fɔlɔfɔlɔ an k'u bɛɛ lajɛlen tiɲɛtigiya an kana kelen nkalontigiya n'an ye ciden kelen nkalontigiya o kɔrɔ ye k'an ye tɔw bɛɛ lajɛlen nkalontigiya ka sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen cila ka bɔ ala yɔrɔ wa cikun fana ye fɛn kelen de ka allah subhanahu wa ta'ala bato ka filan ka faya ka to ye u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin na idan n'i ye ciden kelen nkalontigiya o kɔrɔ ye k'i y'a tɔ bɛɛ lajɛlen nkalontigiya i tɛ se k'a fɔ n bɛ limaniya ni ciden dɔ ye n tɛ limaniya ni dɔ ye la f'i ka limaniya n'a bɛɛ lajɛlen ye nabilahi nuhu alayhi salam a ka mɔgɔw kelen k'a nkalontigiya الله سبحانه وتعالى كو كذبت قوم نوح المرسلين نوح كم غو يتشيدن ونغالون تيغيا alors que ciden kelen de ciruma me kumana muna uyen nuh galon tigiya ala ko kuye ciden bela jelen galon tigiya ka sabu ke ni ye ciden kelen galon tigiya o kora ye ki ciden to bela jelen galon tigiya fangal limani anga u bela jelen cien tigiya unana ni muye kabo ala yoro o de ye cien wa an kan ka tugo de ko o y'a fɔlɔ ye a filana an ka ciden bɛɛ lajɛlen kanu an kana kelen kɔniya ka b'u la ala ka cidenw do ala de y'u sugandi a bɛɛ lajɛlen ka ɲi a bɛɛ lajɛlen ye fusamantimɔgɔ ye wa a bɛɛ lajɛlen bɔra kabilaba kɔnɔ lebu t'a si la a bɔkɔlɔ la ala ma ciden si ci k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ a lagosi a bɔkɔlɔ la a bɛɛ lajɛlen bɔra dugubaw kɔnɔ wa a bɛɛ lajɛlen ye kabilabatigi ye a bɛɛ lajɛlen ye kabilabatigi ye ciden kelen tɛ yen mun lagosira a bɔkɔlɔ kama idan an ka ciden bɛɛ lajɛlen kanu an ko cidenya jɔyɔrɔ t'a di mɔgɔ ma dɔnniya t'a di ma wari t'a di ma fanga t'a di ma ala yɛrɛ ka sugandili dɔn ni ala ye mɔgɔ min sugandi k'a kɛ ciden ye ala ye samantiya dɔ ko ye n'a m'o kɛ adamaden tɔw ye o la an ka cidenw bɛɛ lajɛlen kanu o ye wajibi ye an silamɛw kan ka sabu kɛ olu ye muminiw ye i n'a fɔ anw fana b'o muminiya o sira kelen kan cogo min na muminiw kan ka ɲɔgɔn kanu walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ala ko mumini cɛmanw a n'a musomanw olu de ye ɲɔgɔn kanubagaw ye idan an ka ciden bɛɛ lajɛlen kanu an kana ciden kelen kɔniya n'i ye ciden kelen kɔniya a bɛ ko i ye ciden bɛɛ lajɛlen kɔniya wa n'i ye ciden kelen fana kɔniya i ka alisilamɛya tiɲɛna i ka limaniya tiɲɛna f'i ka silamɛya kura ye o y'a filanan ye a sabanan an ka siran dusukun na
k'a fɔ cidenw ka fisa ni adamaden tɔw ye. Cidenya jɔyɔrɔ do, martaba do, Ala y'a di a ka jɔn dɔw ma, wa Ala y'u sugandi k'u fisaya ka tɛmɛ adamaden tɔw bɛɛ lajɛlen kan. O la ni mɔgɔ min y'a bila i kunna k'a fɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ min ka fisa ni ciden dɔ ye, i ka silamɛya tiɲɛna. Adamaden si tɛ na dugukolo sanfɛ k'i bɛ fisaya ka tɛmɛ Ala ka cidenw n'a ka nabi ɲumanw kan. Olu le ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye. Olu le ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye. O de la Umar ibn Khattab radiyallahu anhu a ko Ala ka cidenw n'a ka nabi ɲumanw kɔfɛ mɔgɔ mun ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o ye Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu. Mais a ko cidenw ni nabi ɲumanw kɔfɛ, wa o fana ye tiɲɛ ye dɛ. Cidenw ni nabi ɲuman kɔfɛ mɔgɔ si ma na dugukolo sanfɛ fo k'a sɔrɔ Abubakar Siddiq ka fisa ni ye. Ala y'o k'ale fana ye. Idan an ka cidenw bɛɛ lajɛlen an k'a dɔn k'a fɔ u ka fisa ni adamaden tɔw ye. Ala de y'u sugandi. Ala ko Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Ala b'a dɔn a b'a ka cidenya di mɔgɔ ma. Yɔrɔ wɛrɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko Allahu yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas. Ala bɛ sugandili kɛ cidenw na ka bɔ mɛlɛkɛw la ani adamadenw. Idan Ala y'u sugandi k'u fisaya ka tɛmɛ adamaden tɔw bɛɛ lajɛlen kan. Idan an ka limaniya k'a fɔ cidenw u ka fisa ni mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye. O y'a sabanan ye. A naaninan an ka siran dusukun na fana ka limaniya n'a ye k'a fɔ ciden ninnu fana ka fisa ni ɲɔgɔn ye. U yɛrɛ damaw ka fisa ni ɲɔgɔn ye. Ala y'u fisaya ɲɔgɔn ye. Ala ko tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. O ciden ninnu ne ye ciden dɔ fisaya ka tɛmɛ ciden dɔ kan. Minhum man kallama Allah. Ala ko a ye dɔw kuma ɲɔgɔnya i n'a fɔ nabilahi Musa wa rafa'a ba'dahum darajat, a ye dɔw ka daraja kɔrɔta. Idan an bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ ciden ninnu ka fisa ni adamaden tɔw ye, wa olu yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ u ka fisa ni ɲɔgɔn ye. A bɛɛ lajɛlen la fisamanti o ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam i n'a fɔ an da bɛna maga a la ɲɛfɛ. O la nin y'a naaninan ye. A duurunan an ka seli caya u bɛɛ lajɛlen kan. N'u tɔgɔ fɔra an ka seli caya u kan u bɛɛ lajɛlen. Kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale ta o darisu bɛ na kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma insha Allah. Idan nin duuru in nin ye wajibi ye silamɛw ka ka taa cidenw bɛɛ lajɛlen ma. A fɔlɔfɔlɔ an k'u tiɲɛtigiya, a filanan an k'u kanu, a sabanan an k'u ka fisamantiya dɔn, a naaninan an k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ damaw ka fisa ni ɲɔgɔn ye, a duurunan an ka seli caya u kan. Wa o ciden ninnu Ala ye duuru sugandi ka bɔ a kɔnɔ k'olu kɛ ulul azmi ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko kira ma sallallahu alaihi wa sallam fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum. Ko kira ma sabali i n'a fɔ nabi ɲumanbaw sabalila cogo min na. Ulul azmi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma a ko ye mɔgɔ duuru ye. A fɔlɔfɔlɔ nabilahi Nuh alayhi salam, a filanan nabilahi Ibrahim alayhi salam, a sabanan nabilahi Musa alayhi salam, a naaninan nabilahi Isa alayhi salam, a duurunan kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nin duuru in ninnu de bɛ wele ko ulul azmi min ar-rusul. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ay ni mɔgɔ duuru de konte min ulul azmi min ar-rusul. Wa Ala ko kira ma ka sabali i n'a fɔ nin cɛba ninnu sabalila cogo min na. Lakin ni mɔgɔ duuru in olu le ka fisa ka tɛmɛ ciden tɔw kan, wa olu fana ka fisa ni ɲɔgɔn ye. Olu fana ka fisa ni ɲɔgɔn ye. Mun ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen ye. Siga tɛ mun na, sɔsɔli tɛ mun na. Ni mɔgɔ min ye fɛn wɛrɛ miiri mun t'o ye, i ka silamɛya bɛ tiɲɛ k'a fɔ kira de ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen ye sallallahu alaihi wa sallam. Kira ko ana sayyidu waladi Adam yawma al-qiyamati wala fakhr. A ko adamadenw u ɲɛmɔgɔ an'u kuntigi o y'ale de ye.
wa waso fana ta ala do kai ni ala en nema do kiye ka kuma na yi bashi tola wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith itiga ala kan nema ay nema munkika ka baroke noye na make waso siraka bashite ka ala kan nema kodo ireka idan kira de kafsana bi lajlin sallallahu alaihi wasallam nyogo sosoto la sigatola aflana nabillahi ibrahim ala rajih don bagaw ko ala kira bolen ko fe cirew na mun kafsana bi lajlin o ibrahim alayhi salam mun ya to afsayara katame nuhani musa ni isa ka mun ya to afsara nu kulbali mun ya to ala kira ko fe nabillahi ibrahim alayhi afsayara katame to sabayinga an ale kafsani musa akafsani isa akafsani nuh alayhi salam ala kira dorone kafsana ali mun la afsara katame ton nunga aswazika tosafe ala aswazi tosafe ala ya shwazi ni fenno de ngamo fende ma ala kala jaribu ala kala jaribu ayubu la jarabi est-ce que ciren do te la jarabi do soro o gele kateme ibrahima takade nabillahi ayyub alayhi salam la jarabi mundara ayyubaka o gele arade ala yere atar no la jarabi nya akateria ala terido ay fewre fana be ka faroka ala ka barka do ila ala ka barka do ila kuma in fochugo ay le ma do ni doro ale de nabi nyumo fay nabi nyumo fado munu mena fa ko fe nabillahi musa ani isa ulube bora lillah otea nabi nyumo fado abul anbiya ode yato afsayara katabe ton bela jelenka tayyib ale flana sabana joy samantiala ni maga musa alayhi salam mun afsayara katame isa ni nuhuka awa kona nyo nabillahi nuha kona ibrahima nyebe ibrahima kafsanaye awo ala kira fana ala kuma nyogon ya wote fenwere be aka mogo ya senge nabillahi nuha ka mogo ya senge munda ka musa ka mogo mo nyona daka musa ka mogo chamal limada nuha ka mogo fana ألك ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون أكالي نوحا تشكتاك مغوما وياقلون تجيا أي سامبا جوليك سان جوليك سان كمل سامبي دروكاجي من مغوم لمن يرى أتى مغوكي مبو يارو لود سكون جالينو جاوب بيجو نقولون mun ya to nabillahi musa afsayara kateme nabillahi isa ani nuh ka alayhi salam ka sabuke bani israila nabi nyuma na musa de kafsana bela jelenye wa sharia mundira ma o sharia kele inde dira ton nu mawte kele doronde akafsani bani israila nabi nyuma be o folay aflana tawrata mundira ma sharia mundira ma mogo na kofe bani israila cidewna abela jelen ka cideya tara ale dara iba ale de lasli bani salakawla odla ala yafsa ka teme tonnuka nabillahi isa ka injila a sharia fanca mambora tawrata de kono fona kera yoro damadoyi idan o yafsa ka teme isa ani nuh ka alayhi salam idan toy mo flay am ñogon de mede jone kafsa ni flala sa nuh ani isa ni maga isa de gafsa mune yafsa ya ko yedallu ko yede hakil la kote
mun de ye Isa fisaya ka tɛmɛ Nuh kan alayhi salam? Ala kumakan cogo di? ay kana fo tɛ de Ala kumakan cogo di? I b'a walawala an ye an bɛ se k'a faamuya. Kun fayakun awɔ o ye fisamantiya dɔ ye mais ciden fɔlɔ ye nabilahi Nuh ye o fana ye fisamantiya dɔ fana ye ale de ye ciden fɔlɔ ye ciden bɛ nana ale kɔfɛ ya dɔ fana ye fisamantiya dɔ ye Ala ko inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyyina min ba'dihi n'a sɔrɔ fisamantiya ye ale de ye ciden fɔlɔ ye idan an kun bɛ fisamantiya d'a ma lakin ko in ye dalilu ko de o tɛ se k'a to k'an bɛ fisamantiya d'a ma kini bolo mɔgɔw ye caman jaabi dɛ numan bolo fɛ an ma fɛn bɛɛ dɛ dɔnnibagaw ko nabilahi Nuh ani Isa an tɛ u si fisaya ni si ye k'a sɔrɔ dalilu ma na idan an b'a fɔ olu fila ka ko la natawaqaf an b'a dɔnni segin Ala ma dalilu tɛ yen an tɛ se k'a fɔ Nuh ka fisa ni Isa ye an tɛ se k'a fɔ Isa ka fisa ni Nuh ye mais kira de ka fisa n'a bɛɛ ye o kɔfɛ Ibrahim o kɔfɛ Musa o kɔfɛ an bɛ jɔ an tɛ don fɛn na fɛn min dɔnnen t'an bolo wa an ka diinɛ ɲinin dɛ n'a sɔrɔla an bɛ jɔ kow kan nin cogo la kuma caman t'a la mais kuma dɔw la dɔw b'a fɔ k'u ni dungo dɔ diinɛ kɔnɔ walima b'u hakilina don a kɔnɔ o ye fɛn bɛn o tɛ fɛn bɛn ta ye idan Nuh alayhi salam fisamantiya caman nana a kan Isa alayhi salam fisamantiya caman nana bon n'i y'u bila ɲɔgɔn kɔrɔ i tɛ se ka kelen bila kelen sanfɛ idan natawaqaf Ibn Uthaymin rahimahullah a ko dalilu jɔnjɔn t'an bolo n'an bɛ se ka Isa fisaya ka tɛmɛ Nuh kan walima ka Nuh fisaya ka tɛmɛ Isa kan idan an bɛ jɔ ka mun de fɔ ayi kira m'o fɔ kira sallallahu alayhi wa sallam a ye mɔgɔ min ka fisamantiya fɔ o de ye Ibrahima ye wa Ala ye kira yamariya ka tugu nabi ɲuman mun kɔ o de ye Ibrahim wattabi' millata Ibrahima hanifa Ala ko kira ma tugu Ibrahima ka sira kɔ idan ni kira bɔra ye mɔgɔ min bɛ tugu a kɔ o ye jɔn de ye o ye Ibrahima de ye k'a sababu kɛ Ala ko kira ka tugu ale de kɔ wa ale ye nabi ɲumanw fa ye nabi ɲuman minnu nana kɔfɛ bani Israil a bɛɛ lajɛlen bɔra ale la o kɔfɛ nabilahi Musa alayhi salam nabi ɲuman minnu bɔra Ibrahima la ala fisamanti o ye Musa de wa sariya mun dira ma o de ye bani Israilakaw ka sariya lasili yɛrɛ fɛn o fɛn nana kɔfɛ a bɛɛ bɔra Tawurata de kɔnɔ amma Nuh ani Isa Allahu a'lam an bɛ da yen idan nin kun ye kuma ɲɛbila yɛrɛ darisu bɛɛ lajɛlen t'an bolo kaban bi walanda in bɛ mun kan o de ye alakira sallallahu alayhi wa sallam ale mun ye ciden laban ye ciden t'ale mun kɔfɛ Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn ni fɛn dɔw ye a m'o kɛ danfɛn wɛrɛ ye a m'a kɛ ciden ye a m'a kɛ nabi ɲuman ye a m'a kɛ mɛlɛkɛ ye a m'a kɛ jinɛ ye a m'a kɛ foyi ye fo alakira sallallahu alayhi wa sallam a kelen o b'olu de wele ko al-khasa'is dɔnnibagaw ye sɛbɛnni caman k'a kan khasa'isu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam n'i y'a jate a ka can kosɛbɛ mais an ka nin sigi in na an bɛna damadɔw fɔ yaasa an ka se ka kira jɔyɔrɔ dɔ sallallahu alayhi wa sallam a fɔlɔfɔlɔ umumu risalatihi sallallahu alayhi wa sallam Ala kira ka cidenya o bɛ ka taa diɲɛ bɛɛ de ma mɔgɔ jɛma mɔgɔ finma arabuntan jinɛ ni adamaden depuis a kɛra ciden ye don min na depuis a kɛra nabi ɲuman ye don min na fo ka taa se alikiyama jɔ don ma mɔgɔ o mɔgɔ nana o kɔnɔ o bɛɛ ye kira mantɔn ye wa kira cira nin bɛɛ ma
kira cira nin bɛɛ lajɛlen ma ala y'o k'ale dɔrɔn de ye amma nabi ɲuman minnu tɛmɛn'ale ye walima cidenw i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ ci ka taa dugula mɔgɔ dɔw de ma dɔw bɛ ci kabila dɔw ma dɔw bɛ ci jamana dɔw ma mɛ kira cira diɲɛ bɛɛ de ma sallallahu alayhi wa sallam ala ko wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira a ko ala kira ne y'i ci ka taa adamadenw bɛɛ lajɛlen ma i k'u bagabaga wa ka tila k'u nisɔndiya kira cira adamadenw ma i n'a fɔ a cira jinɛw fana ma kira ye cidenya lase adamadenw ma cogo min na a y'a lase jinɛw fana ma o cogo kelen na o de la jinɛw don dɔ la u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ala kira fɛ yen k'a fɔ waati bɛɛ i bɛ sigi ni adamadenw de ye i bɛ kuranna kalan olu kan an b'a fɛ i kana waati d'an fana ma kira ye waati dɔ d'u ma ka t'u yɔrɔ dɔ bɛ se k'a fɔ kira ye adamaden ye ninnu ye jinɛw ye awɔ ala ye o nɔgɔya ale ye kira ni anw tɛ kelen ye o baabu kɔnɔ ka sabu kɛ ɲɛ mun bɛ jinɛw ye ala m'o di anw ma n'an y'o ye i b'a sɔrɔ la fo n'an bɔra adamadenya sawura kɔnɔ wa illa an tɛ se k'u ye ala ko innahum jinɛ ninnu olu bɛ aw ye mɛ aw t'u ye mɛ u ni kira u sigira cogo min na ka kuma cogo min na ala de b'o dɔn mɛ ala kɔni ala kɛli kuranna kɔnɔ a ko wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu don dɔ la kira bɛ ka kuranna kalan jinɛ dɔw u nana u sigi ka ala kira lamɛn u ye kuranna lamɛn fo k'a ban kira tilalen kɔfɛ waati min na sallallahu alayhi wa sallam falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundhirin u bolila ka t'u ka mɔgɔw sɛgɛrɛ k'u bagabaga ka bɔ ala ka tasuma ma ka sababu kɛ u ye fɛn mun bɛ kuranna kalan in na qalu ya qawmana u ko an ka mɔgɔw inna sami'na kitaban anw ye kalan kuma dɔ mɛn unzila min ba'di musa o jiginna nabilahi musa kɔfɛ idan jinɛw nana kana ala kira ka kuranna kalankan lamɛn sallallahu alayhi wa sallam jinɛ silamɛw bɛ yen i n'a fɔ adamaden silamɛw bɛ yen jinɛ kafiriw bɛ yen i n'a fɔ adamaden kafiriw bɛ yen idan kira cira jinɛw ma a cira adamadenw ma ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ala ma jinɛ ni adamaden da foyi kama fo k'ale allah subhanahu wa ta'ala kelen bɛɛ bato ni ala ye jinɛ ni adamaden fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a daminɛ jumɛn na a b'a daminɛ jinɛ de la kuranna fan bɛɛ de don walima a yɔrɔ caman de don fo n'a kɛra yɔrɔ kelen ala y'a daminɛ adamaden na mun de la ala y'a daminɛ jinɛ la ka kɔn adamaden ɲɛ ni ala bɛ kuma adamaden ni jinɛ kan dɔrɔn a b'a daminɛ jinɛ de la kɔfɛ a bɛ na adamaden na o tɛ wa lakin gundo dɔ de b'o la mun de la ala y'a daminɛ jinɛ la a m'a daminɛ adamaden na wa adamaden ni jinɛ jumɛn de ka fisa fana jinɛw ka kɔrɔ adamadenw ye ala ka barika dɔ i la i kulubali i bari idan mun ka kɔrɔ ala y'a daminɛ o de la masalan bɛ jinɛ ni adamaden jumɛn de ka fisa adamaden dalilu jumɛn b'i bolo ala ka barika dɔ i la i dara mɛn cidenw ni nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen bɔra adamadenw de la mɛ ciden ma bɔ jinɛw la dan dɔnni kuma waati dɔ la n'i ye fɛn dɔ ta dɔrɔn a bɛ wolo fɛn dɔ la i bɛ fɛn dɔ ta a bɛ wolo fɛn wɛrɛ la jinɛw ka kɔrɔ adamadenw ɲɛ o de la ala bɛ kuma daminɛ ni jinɛw ye wa adamadenw de ka fisa ka tɛmɛ jinɛw kan cidenw bɔra adamadenw na nabi ɲumanw bɔr'u la mɛ ciden tɛ jinɛw la
ciden mun cira adamaden minnu ma waati mun na o cira o jinɛ kelen ninnu ma waati la kira mantonw adamaden minnu bɛ dugukolo sanfɛ ala kira cir'u ma cogo min na a cira jinɛw fana ma o cogoya kelen na idan kira ka cidenya a bɛ jinɛw kan a bɛ adamadenw kan depuis a cira don min na fo ka taa se alikiyama jɔ don ma alakira sallallahu alaihi wasallam a ko hadisa kɔnɔ hadisa mun nana fi muslim min hadithi abi hurayra la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamut ولا يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أهل النار أقوم موشته على كرا كباريامه صلى الله عليه وسلم يهوديا لا والمن نصارى نوتي لموت اللمانيا نفني على يعني تنموني كاتي لموت تسمع دونكي على كرا نلين كوفة بلا جلمة على صلى الله عليه وسلم مينا كنا cide mun cira mɔgɔ minnu tugura ko olu de tun ye silamɛw ye waati la nabila isa ka waati minnu tugura ko olu tun ye silamɛw ye isa ka mantonw na minnu bɛ don alijinɛ kɔnɔ o ye a silamɛ minnu tugura ko nabila musa ka waati la minnu tugura musa ko ka limaniya n'a ye o de ye ale ka manton silamɛw ye wa olu de bɛ don alijinɛ kɔnɔ ale ka mantonw na wa ciden tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ nin cogo la mais kira nalen kɔfɛ ala ko yahudiyaya o ka dabila nasaraya o ka dabila bɛɛ lajɛlen ka tugu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam idan a ka cidenya in a kɔnɔ farilen don ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ta kan ale cira ka taa diɲɛ bɛɛ de ma mais minnu cira a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u cira ka taa dugu dɔw ma wa dɔnnibagaw ko ciden dɔw bɛ yen ala y'u ci u yɛrɛ de ma a dɔw bɛ yen lahara don hali mɔgɔ kelen t'u nɔfɛ kira sallallahu alaihi wasallam ko hadisa kono ko lahara do ale bi kungolo korota nyebe jama bado la kana aba fo hadhihi ummati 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 aba fo ni ne kam mantonye meleko ba fo ala karama ayi ninti kam mantonye ne nabillahi musa na kam gode kasabu go kungacha o de la fɔra ko kira mantonw kɔfɛ nabi ɲuman mu n'a ka mɔgɔw bɛ don alijinɛ kɔnɔ ka caya o ye nabilahi musa ka mɔgɔw ye minnu limaniyara n'ale ye o cayara ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ta kan kira ko jamakulu min bɛ na ale ɲɛ b'u la ka na mɛlɛkɛw b'a fɔ ayi nin ye musa ka mɔgɔw ye kɔfɛ u b'a fɔ ala kira ɲɛna i kini filɛ a b'a kiniyanfan filɛ a ɲɛ bɛ jama finman dɔ la ka na numanyanfa ɲɛfɛla ani kɔfɛla u b'a fɔ nin de ye ka mantonw ye wa fihim 70,000 yadkhuluna aljannata bighayri hisabin wala adhab mɔgɔ ba 70 b'o kɔnɔ olu ye direct mɔgɔw ye olu bɛ don aljinɛ kɔnɔ kɔlɔsili t'u kan ɲangata tɛ da u kan ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu in kan ba 70 olu ye VIP mɔgɔw de olu bɛna dɔrɔn ka tɛmɛ u ka visa o b'u tɛ na mɛlɛkɛw b'u ye dɔrɔn aw ka tɛmɛ simahum fi wujuhihim wallahi ni ma kɛ silamɛ ɲuman ye lahara don ni taara i tamasere bɛ ye i ɲɛda kan mɛ n'i kɛra silamɛ jugu ye a lahara don i bɛna dɔn k'a fɔ i bɛ galon kɔnɔ ala ko cogo di muhammadur rasulullah muhammadu ye ala ka kira de walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan ala utanni munde ako muhammadu ala ka kira ye munun tugura ko u ka gele kafiru kan u be nɔgɔya kɛ silamɛw kan ibu ye ruk'an u be kumɛrɛ minɛ la sujjadan u be sella muhammad n'a ka sahabaw ala utanni munde seli caman ako ibu ye tarahum ruk'an ibu ye u b'u kumɛrɛ minɛ sujjadan u b'u tenturu ala ye o ye mun ye o tɛ seli de ya kono ko sita ye ala ta diya ye walima i ta diya ye
ala ikrana ka sahabo tanunne ako muhammadur rasulullah muhammadi ala ka kira de aka sigala walladhina ma'ahu munu fanaba nofe aka sahabo ala ulle tanuniye sahaba munu be kan neni an fe ya bi mimbaru sanfe teleso kono radio sola ka sahabata toma kan neni amba isha be kan neni dongodo hafsa be kan neni dongodo umar abubakar usman ni bela jele be kan neni wado ko kafiru yorodo nun mag islamé so dugolo sanfe nun kera kafiru yanga dabla shi to dal jina kono ni abubakar ni umar kera kafiri anto bela jele kafiri wallahi an shi to dal jina kono numa do al jina kono wa nunu kam minen jiga al jina kono ibe ki yere toro fu tunu bela jele me al jina kono kera ko abubakar be al jina kono umar ba kono usman ba kono ali ba kono karsani karsa ne ko ebe fen fo ma jina kono imi yere toro wulu be ka kule tamadenw be ka taa i be mɛn kule la i b'i da de a ko muhamadi ala ka kira ye mɔgɔ minnu fana tugura ko n'u limaniyara sahabaw la u yɛrɛ silamɛ damaw cɛ nɔgɔya mɛ u ni kafiriw cɛ gɛlɛya be a k'i b'u ye rukaan u be kunbɛrɛminɛ la sujjadan u be tenturu la ube mun nɔfɛ yabtaguna fadlan min allahi wa ridwana ala ka samantiya ani ala ka je ube ko de ɲini wa ala ko radiyallahu anhum wa radu anhu ala ko k'ale jeruma ala jɛra mɔgɔ ma o ma ban ye ka ban o banna ka ban yabtaguna fadlan min allahi wa ridwana o ko ala ko cogo di a ko simahum fi wujuhihim lahara do u tamasire b'u tɛnda de la depuis n'u bɔra kaburu kɔnɔ dɔrɔn a bɛ dɔn ninnu ye vip mɔgɔ ye very important personnalité direct ulu betame VIP ka diye be de ima hali hiji VIP ka danye aw ndunu aljina ko de ndunu VIP de ulu betame control turuka ala kan faro jama kulinka mala ko ku tamasire abu tendauka kira ko seli e noro e adama de nye je kono abi tenda noro abi duskun noro la harado abi suratun noro ye mani seliti bolo noro tiye jiye noro tiye duskun noro tiye walla harado fana yele mun be dima ika saratu tige ika yele ika ampulu be tige sirala siga foy tola Allah subhanahu wa ta'ala ko wa mun fa mu'minu ya unzuruna naqtabis min nurikum wa fa mu'minu ya ayan kono anga tasma sara anga ngallo mene ak tasma la pour nga sega siray qila irji'u wara'akum faltamisu nura melego ba fu ngina ayante noro tayre je kon na ay senga ta je kon aka ta tay yele bona kuma do ka fuye yele bona kuma do wa mogo te seli ite ala kere nyala la harado ite ala nyana la harado kira sallallahu alaihi wasallam ko la harado ambela jelembena alay anyana aljina kono ina fo ambe clé chogo mena sanfe mo shita fo mo do ma iteru ikabona che ngafle yaro ni ko kera sita du ko la sanfe sama fo de ijo ngafle ma ko ala ambaye sangolo sanfe ina fo ambe clé chogo mena fo itanache sahaba do kala kirama ako yala munde bo no yanye ako ayaw yere de meni seli chamay ayaw yere de meni seli chamam bay ni ba fika alay la harado fara seli ke bawka seli chaya no kera bi alay am Allah subhanahu wa ta'ala dili ayeli ala ko no yanye ala kana kuma ndiyama wanne mate ni ala yoke aka jonye kateme uka ala nyeda fle ami Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kan faro jama kulenka Allahu akbar
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا حول ولا الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة صلاة القائمة وصلاة ففلنا مو ni Allah subhanahu wa ta'ala ye kira sugandino ye o de ye ala ye kira kɛ nabiɲumanw olu tɛmɛbaga ye ciden t'a kɔfɛ nabiɲuman t'a kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum ولكن رسول الله وخاتم النبيين أقول صحابه ما كرا محمد صلى الله عليه وسلم مغشفته أو شفته كراي أقول لك تشيدندو والنبي نمون تيم بعده النبي نمون تاكوفه نين النبي نمون ما كاكوفه تشيدنت كاكوفه ka sabu ke tse ka ke cidenye fi ka tɛmɛ nabi ɲumanya de fɛ fɔlɔ alqadiyaniya walima ahmadiya ka kodɔnbaliya kuma dɔ bɛ yen ko ala ko nabi ɲuman wɛrɛ tɛ kira kɔfɛ ko khataman nabiyin k'a ma fɔ khatamal mursalin ko ala m'a fɔ k'a fɔ ciden laban ye kira ye k'a ko nabi ɲuman laban dɔ mais olu ma fɛn dɔ de faamuya ala kira kɛra nabi ɲuman ye o kɔfɛ a kɛra ciden ye wa fɛn o fɛn kɛra ciden ye a tɛmɛna nabi ɲumanya de fɛ fɔlɔ ciden ka fisa ni nabi ɲuman ye ciden bɛɛ lajɛlen ye nabi ɲuman ye mais nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen tɛ ciden ye ni ala ko kira ye nabi ɲumanw laban ye o y'a bannen ye k'a sabu kɛ i tɛ se ka kɛ ciden ye n'i ma kɛ nabi ɲuman ye e bɛ se ka deuxième étage sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ fɔlɔ kan wa n'i ma fɔlɔ sɔrɔ dun o t'a bannen ye idan kira de ye nabi ɲuman laban ye wa ale de ye ciden laban ye nabi ɲuman t'a kɔfɛ ciden t'a kɔfɛ kira sallallahu alaihi wasallam a k'ale misaliya ani nabi ɲuman tɔw misaliya a bɛ koyi mɔgɔ dɔ
a ye dugukolo dɔ san ka dugukolo in jɔ ka so in jɔ k'a cɛ ɲa kosɛbɛ ka so in masiri fo n'a kɛra so kɛrɛyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ birikiden kelen dɔ yɔrɔ bɛ yen o dɔrɔn de tora sinon so in ɲana fo bɛɛ lajɛlen b'a fɔ jɔn de ta ye nin dun ye u b'a fɔ karisa de ta don mɛ u b'a fɔ dun in kɔni ɲɛna dɛ fo n'a kɛra birikiden kelen pilasi bɛ yen n'o kun dɔnna a kun bɛ dafa mɛ ma d'a ma n'o ma don a ma dafa fɔlɔ dɛ wa kira ko ne de ye birikiden ye so in tɔ ye nabi ɲuman minnu tɛmɛna ye a dafara ka ban birikiden kelen pilasi de kun bɛ o donna ka ban a banna fila bɛ se ka don a kelen donna a banna kira ko k'ale misaliya ye nabi ɲuman minnu tɛmɛna o misaliya ye nin ye an bɛ segin a kan k'ale misaliya ani nabi ɲuman minnu tɛmɛna i n'a fɔ mɔgɔ dɔ a ye dugukolo dɔ san k'a jɔ k'a ban k'a cɛ ɲa mɛ birikiden kelen pilasi de tora ni mɔgɔw tɛmɛna u b'a fɔ nin so in ɲɛna dɛ jɔn de ka so don ko karisa de ta don hali birikiden kelen pilasi a kun k'o dafa sa sinon so in ma dafa fɔlɔ dɛ kira ko birikiden kelen y'ale de ye wa n'ale donna in kama dɔrɔn a dafara ka ban so tɛmɛna so cɛ ɲana wa o wo kelen mun kun bɛ kira donna in kama a banna ciden wɛrɛ tɛ yen nabi ɲuman wɛrɛ t'a kɔfɛ tuguni idan ni mɔgɔ o mɔgɔ ko ale ye ciden ye ala kira kɔfɛ o ye dajali de o tɛ ciden ye ni mɔgɔ min k'ale ye nabi ɲuman ala kira kɔfɛ o ye dajali de o tɛ nabi ɲuman ye dajali ye mun ye galontigɛlabaw kira ko dajalu 30 bɛ na yanni diɲɛ ka wuli bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'ale ye ciden ye wa ciden wɛrɛ t'ale kɔfɛ ale de ye ciden laban ye waati o waati i b'a mɛn ko ciden dɔ bɔra yen fɛ ko nabi ɲuman dɔ bɔra yen fɛ o sanna dɔ bɔra Senegal muso k'ale ye ciden ye ala dun ko k'ale ma ciden ci f'a cɛ ma a musoman fana o kɛra kabako ye dɛ wa a fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ min na i bɛ mɔgɔw tugulen y'a kɔ mɔgɔw bɛ tugu a kɔ idan mɔgɔ mɔgɔ k'ale ye ciden walima ale ye nabi ɲuman ye o kɔni o tigilamɔgɔ kɔni an t'a fɔ k'o bɛ silamɛya kɔnɔ dɛ mɛ e mun dar'o la e de ka silamɛya bɛ tiɲɛ n'i dara la i ka silamɛya tiɲɛna o de la an ka jamana silamɛ tɔnba an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin yɔrɔ in na k'a sabu kɛ u ye baara dɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an'an ka nin walanda ye nin yɔrɔ mun b'an bolo o bɛ ɲɔgɔn ta o de ye biro mun bɛ Haut Conseil kɔnɔ ko biro de Zulema dɔnnibagaw ka biro mun b'a kɔnɔ u sigira ka filɛli kɛ k'a fɔ taabolo dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ wa a bɛ Mali fana la yan ko Ahmadiya walima Kadiyaniya o fanga bɛ ka bonya ka mɔgɔw bɔ ala ka diinɛ kan k'a sababu kɛ olu fɛ yen ciden wɛrɛ bɛ yen n'o de ye Ghulam Ahmad Al-Qadiyani olu fɛ k'o de ye ciden laban ye k'o nana ala kira kɔfɛ o bɛ ka mɔgɔw wele ka t'o fana ma u ka misiriba filɛ nin ye Sulemanibugu la a filɛ sira Kiniyanfan yɛrɛ fɛ wa minnu b'u k'u dɛmɛ o ye occidentaux yɛrɛ de parce que olu b'a fɛ ni hakilina faso de ka cɛri silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka na ni fitina ye miliyari dɔ donna a la wa yan kelen tɛ dɛ u bɛ burusi kɔnɔna caman na ni mɔgɔ min ye Kayi sira minɛ n'i bɛ ka taa Kolokani bɔda yɛrɛ la côté sanfɛ i gauche la u ka misiri bɛ yen u ka arajoso bɛ yen jijɛni dɔ la u bɛ yen u bɛ yɔrɔ caman mais décision taara ko nin jamakulu in k'u k'u ka baara suspend Mali kɔnɔ jamana gouvernement ka wuli u k'u ka baara suspend k'a sababu kɛ alisilamɛw tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko ciden wɛrɛ bɛ ala kira kɔfɛ o tigilamɔgɔ tɛ dɛ e mun dara la e kafiriyara o la fɛn dɔw bɛ yen an man ka ɲɔgɔn sama sama nɔfɛ
wa ale de ye taabolo ye nin waati la dɔnnibagaw bɛɛ lajɛlen bɛnna minnu ka kafiriya kan u ma ɲɔgɔn sɔsɔ kan wa hali siyaw ye ahmadiyya kafiriya na wakili b'a la jamana in kɔnɔ deba dɔ tun kɛra siyaw ni ahmadiyyaw cɛ minnu ye deba kɛ siyakɛ ko ahmadiyya kɛ ma ko i k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ deba in tɛ silamɛ ni silamɛ cɛ a bɛ silamɛ ni kafiri de ni ɲɔgɔn cɛ depuis la deba banna o fabuhita alladhi kafar e ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la silamɛya ko a ko bɔn an ka fɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ne bɛ deba mun na silamɛ ni silamɛ tɛ dɛ parce que aw ka kafiriya bɛɛ lajɛlen bɛn n'o kan dana mun filɛ nin ye ni dɔnnibagaw ka bureau haut conseil kɔnɔ n'u y'o décision ta o ye décision ɲuman ye u kan ka nin baara ninnu de caya ka décision ta fɛnw kama fɛn minnu bɛ ala ka diinɛ contrôle la wa ni ala sɔnna a ma o ɲɔgɔnna caman bɛ sira la kama an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka bɛnsɛma k'u ye ala ka n'o dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka se ka jamana dɔnnibagaw lamɛn ni décision minnu taara a ka se ka appliquer alakira sallallahu alaihi wasallam ciden wɛrɛ t'a kɔfɛ nabi ɲuman wɛrɛ tɛ yen mɔgɔ mɔgɔ ye cidenya wele a yɛrɛ la i ka silamɛya tiɲɛna f'i ka segin ka don a kɔnɔ tuguni mɔgɔ mɔgɔ ye nabi ɲumanya wele a yɛrɛ la i ka silamɛya tiɲɛna f'i ka segin ka don a kɔnɔ tuguni idan ala y'o kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ lajɛlen ka limaniya n'o ye wa an kana sigi a la fana n'an sigara a la o bɛ kɛ sababu ye an ka limaniya bɛ lafu wa n'o limaniya ye lafura a dɔw la limaniya in bɛ kɔrɔ an farisogo kɔnɔ i n'a fɔ fini bɛ kɔrɔ cogo min na o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko a y'aw ka limaniya kurakuraya k'a sababu kɛ adamaden ka limaniya bɛ kɔrɔ waati dɔ la i n'a fɔ fini kɔrɔ f'a bɛ fara k'i b'o dɔn cogo di kumana mun na i bɛ ala sɔsɔ kan k'a caya i yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ i bɛ kojugu la mais waati dɔ la i bɛ na nimisa i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ aa ne tun bɛ jugumanw kɔnɔ i bɛ siran i bɛ tuubi ka taa ala ma o kɔrɔ ye ko limaniya jidira mais n'i m'o dɔn i yɛrɛ la i bɛ ka ala sɔsɔ i t'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu kɛ o kɔrɔ ye k'i ka limaniya degere bɛ ka jigin i ka ala kosuma caya i ka nafila baaraw caya n'o kɛra i ka limaniya bɛ jidi o la limaniya dusukuna siri don ani kumakan ani kɛwalew a bɛ jiri ni baara ɲuman kɛli ye wa a bɛ lafu ni baara jugu kɛli ye an bɛ ala deli ala k'an ka limaniyaw ala k'u jidi ala k'an ka limaniyaw jidi ala k'an fatu limaniya kan an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli limaniya jɔsen wɔɔrɔ in ka se k'a lawaleya ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen a kalankun tɛ an k'a dɔn dɔrɔn mais a kalankun ye de i ka limaniya bɛ se ka jidi cogo min na k'a sabu kɛ limaniya jɔsen wɔɔrɔ mun filɛ nin ye fɛn mun bɛ wele ko al-aqida walima tawhid a bɛɛ lajɛlen bɛ segin nin wɔɔrɔ in de ma n'i ye nin faamuya dɔrɔn i bɛ se k'a tɔ bɛɛ lajɛlen faamuya an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli jamana ye ala k'a kolo suma an ka finitigilaka minnu binna nin tile fila in kɔnɔ a silamɛw ala ka yafu ma ala ka yafaw ma u y'u seko kɛ ka jamana lakana k'anw fana lakana ala ta kɔfɛ an k'u dɛmɛ ni duwawu ye an ka kɛ jamanaden ɲuman ye jamana ye n'i y'a ye an bɛ sigi ka nin wajuli in kɛ basigi bɛ hakilisigi bɛ sinon yɔrɔ dɔ la nin tɛ se ka kɛ dɛ n'an ye ala tanu ni nɛɛma in kan ala bɛ dɔ fara a kan mais n'an ma ala tanu a kan ni fɛn mun y'a sɔrɔ an yɛrɛ y'o laɲini dɛ idan an balima minnu tɔɔra la muso dɔw kɛra cɛ sabato ye den dɔw kɛra yatimɛw ye fa dɔw kɛra dentanw ye ba dɔw kɛra dentanw ye du dɔw langoliyara dutigi t'a kɔnɔ tuguni minnu sara u sara jamana de ye wa jamana kanu o ye fɛn ye ala ye fɛn mun bila adamaden dusukun kɔnɔ depuis nana diɲɛ kɔnɔ cogo min na an ka jamana kanu
ka sabu ke jamana kelen de b'an bolo wa an ka kanu yira adamadenw na bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ jamana ka taaɲɛ la jamana ka lakana an bɛɛ lajɛlen ka seko kala dɛ alakira sallallahu alaihi wasallam don min na a bɛ bɔ Maka waati sera a b'a hakɛ to miniti 2 don min na a bɛ bɔ Maka a bɔlen kɔfɛ dugu kɔnɔ a y'i kɔsi Madina ma k'a ɲɛsin Maka ma a ko wallahi n ye n kali Ala la e de ye dugu ye dugu min ka fisa ni diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen ye wa e Maka de ka di ne ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan ni n ka mɔgɔw tun man labɔ n tun tɛ bɔ a faso tun ka d'a ye a wolola yen de ka mɔ ye ka muso furu ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ye mɛ u y'a gɛn ka bɔ a kun man d'a ye ka bɔ idan Makan kanuni Ala y'o k'a dusukun na k'a sababu kɛ a sigiyɔrɔ don i n'a fɔ an ka jamanaw fana Ala y'u kanu don an dusukun na Warakatu bun Nawfal ko kira ma a ko i nana ni fɛn mun ye mɔgɔ si tɛna n'o ye f'i ka mɔgɔw k'i kɔnɔ k'i gɛn ka bɔ i ka dugu la a ko awa mukhrijiyahum yala u bɛna n gɛn ka labɔ wa a ko wallahi u bɛ nin gɛn k'i labɔ idan kira y'a faso kanu an fana k'an fasow kanu o tɛ kojugu ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na an bɛ se ka kelenya sabati jamana kɔnɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i seko k'a la an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألا كم يدعوكم نتم